Manyare cɛni muso an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko aw bisimila aw bɛ sɔgɔlen aw ka radio mandi la radio Joliba FM do bi kunnafoni gafew kɛnɛ Bubakar Tarawele fiɲɛ kɔlɛla kuma bara ɲɛfɛ kalanden Tolo Amadu an b'a fɔ sa gafew bɔra an bɛna tila ka kɔnɔ kumaw lase aw ma deliko o bila ka gɛlɛ don kelen ɲɛ kan an bɛ taa Bubakar fanfɛ yani wagati ni cɛ. Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni gafe fɔlɔ min ni o b'an bolo o de ye lesɔr ye faso walanba lesɔr bɔra bi a ye kumakan dɔbɔ bɔ kumakan minnu ni an bɛna olu latigi aw ye to dun kan cɛ ɲuman na sa an b'a yira fɔlɔ k'a fɔ fɛn fɔlɔ min ni lesɔr ni u y'u da don la sa o tɛ dɔwɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka jamana premier ministre ye sa ko halisa ani a ka wulikajɔw bɛ ɲɔgɔn na sa yaasa ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen hakilina dɔn jamana yɛrɛ tagabolo ko la o hakilina la sa lesɔr maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye ni ale yɛrɛ ye jamana premier ministre kura ye sa ko a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'a kɛra sababu ye sa ka a lase an bɛ don min na i ko bi maaba caman ma hali ka tɛmɛ min ye premier ministre tɛmɛlen minnu ni olu ye baara kɛ jamana in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Bubu Tarawele Bubu Sise ko a sera o ma Bubu Tarawele tɛ Bubu Sise ko a sera Bubu Sise ma a b'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ ye premier ministre laban premier ministre min ni Choguel Kokala Mayiga ni a fɔra o kɔ wagatiw kɔnɔna la jamana belebeleba in kɔnɔna la n'o ye Mali bon k'a selen Bubu ma sa a y'a yira k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen sen donnen don Mali ko la hali ni k'a sɔrɔ don tɛmɛnlenw na sa ko gɛlɛyaw ko olu bolodara bari min ye ale Choguel Kokala Mayiga ye sa ko a tɛna jateminɛba kɛ o tagabolow la a bɛ se la bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma ka se ka jamana a bɛ se ka sabati cogoya minnu na gɛlɛya minnu b'a kɔnɔna la sa don nataw kɔnɔna la camancɛ fanga min ni ale bɛ o ɲɛmaya la an bɛ don min na i ko bisa i n'a fɔ premier ministre sa ko wulikajɔ jumɛnw bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ se ka kɛ nin ko kɔnɔna la o hakilina kelen na sa min ye Bubu Sise ale y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in ye waleya cɛɲumanba ye waleya min ni Choguel Kokala Mayiga ni a kɛn bɛ ka o ta ka maaw sɛgɛrɛ an bɛ don min na i ko bi ko wa ale yɛrɛ Bubu Sise tun y'a fɔ a ka kumaw caman kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na sa k'a fɔ ko ale ye maliden wa ni Mali mago jɔra la su ani tile ko a labɛn bɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o waleyaw bɛɛ lajɛlen na sa a y'a yira min ye Choguel Kokala Mayiga la sa k'a fɔ ko danaya min ni jamana kɛn bɛ ka o da Choguel Kokala Mayiga kan wa danaya in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko Choguel ko a ma ɲina a ye waleya minnu ta ka ministre kɔrɔ ninnu sɛgɛrɛ premier ministre kɔrɔ minnu ni olu fɔra a nana a ɲɛ sa ko waleya de don waleya min ni a cɛ ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ wa ko don nataw kɔnɔna la sa Choguel bɛ ko kɔnɔ la ale fanfɛ ko a bɛ se ka a da don olu la ka ɲɛfɔliw ka ye jamana bɛ se ka sabati cogoya minnu na o wulikajɔ kelen in kɔnɔna la sa min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye sa a ye wulikajɔ kɛ ka se an ka sariyasow kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la cour constitutionnelle fana la yen sa a wulila ka se yen nɔ a selen fana yen nɔ ko min ye i n'a fɔ lesɔr maaw olu y'a fɔ cogoya min na sa ko a bisimilala sariya tigilamɔgɔw fɛ wa nin kumakan kelen ninnu ko a y'o ta ka sariya tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ sa k'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ wagati min na i ko sisan ko sariya tigilamɔgɔw u jɔyɔrɔ belebeleba bɛ jamana jɔ la ko wa min ye don nataw kɔnɔna ye sa ale Choguel Kokala Mayiga n'a ka gouvernement ko u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati yaasa ka sariya tigilamɔgɔw ka u bila u ka minɛnw kɔnɔna la yaasa ni baaraw olu bɛ se ka kɛ cogoya minnu na bɛn ni kelenya ni hadamadenya tagabolo ɲumanw kɔnɔna la sa o waleya bɛɛ lajɛlen an y'a tagabɔ min ye gafe min ni o ye lesɔr ye faso ka walanba. Joliba FM bi kunnafoni gafew ale lesɔr kelen in kɔnɔna la sa an bɛ to yen nɔ an b'a yira k'a fɔ ko min ye deuxième session ordinaire min ni o ye wulikajɔ filanan min ni o bɛ conseil du district ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye an ka mairie ye sa mairiba min ni o bɛ Bamakɔ ko olu ka wulikajɔw bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi sa wulikajɔ min ni a daminɛna kunun yɛrɛ ko nin waleya bɛɛ lajɛlen baara bɛɛ lajɛlen mairiba fanfɛ sa ko a talen don i n'a fɔ lesɔr maaw y'a fɔ cogoya minnu na sa k'a bila min ye Adama Sangare ale ka bonya kɔnɔna la ko wa Adama Sangare ko a y'a yira sa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la mairie ka baarabaw ko o bolofaraw a ye olu bɔ ka bin o bolofara belebelebaw sa ko olu bɛna kɛ fɛn minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ lesɔr maaw y'a fɔ cogoya min na sa ko min ye Bamakɔ yɛrɛ jɛya ko a bɛna
parabata ka ɲɛsin min ye o baaraw ma wa ko min ye musaka kow tagabolo ye musaka ɲini cogo ko ka fɛɛrɛ siri olu la sa yaasa ni meriba n'u bɛ se ka bɔ u yɛrɛ la ka baaraw kɛ baara minnu ni jamana kɔnɔdenw kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔkaw ko ni olu sigilen bɛ ka o kɔnɔ wa ni conseil belebeleba in kɔnɔna la sa ko min ye maireba ye sa ko a y'a yira k'a fɔ waleya ni waleya caman bɛ yen nɔ ko dɛmɛw sira fɛ sa dɛmɛ minnu ni olu bɛ ka kɛ an bɛ don min na i ko bi meriba ye ka taa se min ye meri misɛnnin minnu ni olu bɛ ale ka mara kɔnɔna la ko bari don nataw kɔnɔna la sa ko cogo bɛɛ lajɛlen na ko meri maaw bɛɛ lajɛlen k'u lajɛ min ye état financier ye sa ko ka u da don olu ko la ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ sa ko bɛɛ lajɛlen ka se ka o jɛya mun ye musakakow tagabolow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la meriba ka musakaw a bɛ donna sira jumɛn fɛ a bɛ taala sira jumɛnw fɛ wulikajɔ ni wulikajɔ jumɛnw kan ka kɛ ni a ye sa adama ko a ye nin kibaruya de bɔ ka bin k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma wa ko ka wele bila Bamakɔkaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la u bɛna baara minnu boloda sa maaw k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na sa ka u dɛmɛ n'u ye filimafɛn minnu ye sa ka se ka o ɲɛfɔ min ye meriba maaw ye ko a bɛ kɛ sababu ye olu ka baaraw ko a bɛ nɔgɔya nin kunnafoni an y'a bɔ min ye lesɔr kɔnɔna la faso ka walanba Maimuna So ale de ye gafe in sɛbɛn. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni okumu kɔnɔna la sa an bɛ to gafew la n'an bɔra lesɔr kɔnɔna la sa an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ gafe mun na o de ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako ale fana bɔra a kumana Soir de Bamako kumana fɛn belebeleba min kan o de ye accord ye accord d'Alger min ni o bɛ Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi tagabolo ni tagabolo minnu ni o b'a ko la gɛlɛya ni gɛlɛya minnu n'o b'a ko la Soir de Bamako a y'i da don o de la an bɛ don min na i ko bi k'a yira k'a fɔ ko min ye banbagaci tɛmɛlenw ye sa n'an ko ex rebelle sa ko u ye kangarimada belebeleba kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye accord ye ko wulikajɔ minnu kɛra don tɛmɛlenw kɔnɔna la a ko kɔnɔna la ko cogo bɛɛ lajɛlen na olu kan ka waleya ni a bɛ kɛ sababu ye sa ko bɛn min ni an bɛ o kɔnɔ la accord tagabolo kɔnɔna la sa jamana worodugu yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko o bɛ se ka kɛ sabati fɛn o tagabolo kelen in kɔnɔna la sa min ye Soir de Bamako ye u y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu belebeleba dɔ ko o sigira jɛkulu min ni a y'a yira sa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la u bɛna wulikajɔ kɛ ka se ka accord tagabolo ka olu ɲɛfɔ maaw ye bɛnkan ni bɛnkan minnu ni olu b'a kɔnɔna la k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen bari k'an bɛ don min na i ko bi yɛlɛmali bolo olu bɛ ka fɔ a ko kɔnɔna la sa ko o kɛn bɛ gɛlɛyaba ye gɛlɛya min ni maaw ma faamuyali k'a la ka d'a kan dɔw ko a kan ka yɛlɛma dɔw yɛrɛ ko a man ka yɛlɛma Soir de Bamako maaw b'a fɔ la cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko nin gafe in kɔnɔna la sa Soir de Bamako kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko u ka ɲiniliw la k'u y'a ye k'a fɔ ko maa caman bɛ minnu ni olu yɛrɛ da bɛ accord ko la ko bari k'u ta a kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen dɔn wa min ye gafe ɲumanw ye sa u y'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la ko jamana ɲɛmaaw kan ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ sa yaasa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka accord gafe ninnu sɔrɔ u tɛgɛ la cogoya min na ka se ka a kɔnɔkow dɔn min ka ɲi a la k'o ka waleya min man ɲi a la o ka bɔ a la cogoya bɛɛ lajɛlen na bari min ye ko u ka wulikajɔw kɔnɔna la i n'a fɔ Soir de Bamako maaw y'a fɔ cogoya min na sa ko ex rebelle n'o ye banbagacima tɛmɛlenw ye sa ko olu y'a yira k'a fɔ ko waleya caman bɛ ka fɔ accord ko la sa ko o t'a dɔ ye ko bari a don nataw kɔnɔna la ko u bɛna a kibaruyaw bɔ ka bin yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na nin kibaruya an y'a bɔ min ye Soir de Bamako kɔnɔna la aw bonya b'a la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. N'an bɔra Soir de Bamako kɔnɔna la an bɛ taa Nouvelle Horizon bi sɔgɔmada in na sa ale ye ɲininkali tomi kɔ o bila ɲininkali tomi min ni a y'a bila sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka finitigi maaw ye sa n'o ye force de défense et de sécurité maaw ye ko an bɛ don min na i ko bi ko yala u bɛ kalama k'a fɔ ko baara caman bɛ yen nɔ sa min ye embargo n'a ɲɔgɔnnaw ye ko jihadisiw banbagacimaw k'u kɛmɛ k'o ta ka jamana fan caman sɛgɛrɛ wa u ye nin ɲininkali de bila ko yala an ka finitigiw b'o kalama kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'u sinsin yɔrɔ min kan sa ko dinaguru an bɛ don min na i ko bi sa ko taga ni ka segin ko gɛlɛya bɛ dinaguru kosɛbɛ an ka finitigiw u ye ɲininkali kɛ ko olu bɛ mun na jamana kɔnɔna la halisa k'a sɔrɔ u ma wuli ka jɔ ka o sabati nin yɔrɔ ninnu na ko wa ko min ye civiliw ye sa ko don caman kɔnɔna la tile o tile ko civiliw de bɛ bɔnɛla u ni na finitigiw u ye ɲininkali kɛ tuguni Nouvelle Horizon ka kuma don ko finitigiw ko olu bɛ yɔrɔ jumɛn an bɛ don min na i ko bi u bɛ mun de kɔnɔ la ko yaasa ko ka wuli ka jɔw ka olu sabati min ye
bɛnbaliya min ni o bɛ ka fɔ min ye jamana fan minnu ni olu darakilen don sa ko ni ka olu segin jamana ka minɛn kɔnɔna la ko an bɛ don min na i ko bi nouvelle horizon maaw ka fɔ la sa ko n'i y'a jateminɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ko a ti faamu a ka fɔ ko finitigiw caman bɛ an ka jamana kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko bari ko bɛn ko o sabatilen tɛ hakilisigi o sabatilen tɛ ko n'i ko i bɛ wulikajɔ kɛ ka ban jagoya don ko fɛ i ka jɔrɔ ko farabugu tɛmɛlen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen k'u bolo ko nɔgɔya bɛna sɔrɔ a ko la sa bari k'an bɛ don min na i ko bi min ye dunanguru fanfɛla ye sa ko a ko o gɛlɛya bɛɛ fo ka fɔ k'a gɛlɛya bɛ ka da kan banbagatimaw n'o ye jadisuw ye sa ko olu ni wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ nin yɔrɔ in na yen nɔ wa ko min ye an ka jamana finitigiw ye ko olu segin bɛ ka lajɛli kɛ i n'a fɔ nouvelle horizon maaw y'a fɔ cogoya min na ko k'a sɔrɔ u ma wuli cogo si la ka fosi boloda bon ye n'o bɛ se ka kɛ sababu ye sa ka se ka jamana yɛrɛ ko ka o lafiya jamana kɔnɔdenw ka fiɲɛ bɔdanin d'u ma yaasa ni u bɛ se ka taga ni ka seginw kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ko ni finitigiw ma u jɔyɔrɔ la sa ko don nataw kɔnɔna la a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ ni kunnafoni an y'a sɔrɔ soir de Bamako kɔnɔna la aw bonya wala Joliba FM bi kunnafoni gafew an bɛ taa nouvelle horizon kɔnɔna la sa olu y'a yira ko waleya caman bɛ jamana kɔnɔna la sa min n'o bɛ wele an bɛ don min na i ko bi sa ko mauvaise gouvernance ani haute trahison ni o ye ka bɔ jamana yɛrɛ ka bɔ o jigikɔrɔ ko ya taa se jamana maracogo jugu ko waleyaw de don waleya minnu ni olu bɛna u da don a ko kɔnɔna la ko k'a yira kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ko parti politique belebeleba dɔ bɛ yen nɔ sa n'o ye parti démocratique progressiste malien sa ko olu de ye nin kibaruya yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw kɔnɔna la ko waleya dɔw taara jamana in kɔnɔna la o waleyaw ko ɲɛma ka tugu a kan cogo si la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye gɔri turu jamanakuntigi kɔrɔlen ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka wagati kɔnɔna la min ye nin parti ye sa n'o ye parti démocratique progressiste maaw ye sa u y'a yira k'a fɔ ko ka ko bɛɛ lajɛlen bila ten i n'a fɔ fosi ma kɛ ko olu ma jɛ n'o ye bi u ma jɛ n'a ye sini u y'a kibaruya bɔ ka bin min ye nouvelle horizon kɔnɔna ye sa ko jamanakuntigi kɔrɔlen min ye Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka fanga mɔgɔw ko u kan ka wele bɔgɔ jɛnɛ kan k'u ɲininka waleya ni waleya minnu ni u y'o kɛ jamana in kɔnɔna la waleya minnu n'u ma kɛ sabatifɛn i n'a fɔ parti in ka faamuyali la ko o kan da kan ka don o ko la kosɛbɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye yaasa ni bɛn o bɛ se ka na ko bari bɛn min ni an b'o fɔ la n'an y'an ɲɛ tugu ka ban fɛn dɔw kan i n'a fɔ parti maaw ka ɲɛfɔli la sa nouvelle horizon kɔnɔna la k'a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ko ka d'a kan halisa ko maaw dusukun kamilen don ɲɔgɔn kɔrɔ ko yaasa kelenya bɛ se ka na cogoya minnu na maaw dusukun bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ kumunen bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ cogoya minnu na sa olu ka fɔ la ko maaw minnu ni olu ye waleyaw kɛ jamana kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na k'u kan ka wele bɔgɔ jɛnɛ kan k'u ɲininka an ka fɔlen tɛ nouvelle horizon a b'olu kɔnɔ Joliba FM bi kunnafoni gafew halisa kunnafoniw kɔnɔna la sa min ye nouvelle horizon ye olu ye a yira tuguni k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi min ni o bɛ mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi sa ko a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'a kɛmɛ ka wele bila min ye jamana kɔfɛ jamana caman ma k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi sa ko u k'a lajɛ ka min ye mali k'a dɛmɛ kosɛbɛ ko mali kana to a yɛrɛ ma ka d'a kan n'an tora an yɛrɛ ma ka ban ko a ko bɛ gɛlɛya embargo min ni o bɛ ka fɔ jamana kɔnɔna la sa ko wulikajɔ kɔnɔna la ko jateminɛ ba kan ka kɛ o la i n'a fɔ soir de Bamako ale y'a fɔ cogoya min na sa ko jamanakuntigi min ye Asimi Goita ko a y'a yira sa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la Mali bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati yaasa min ye tagabolow ye olu bɛ se ka sabati cogoya minnu na danaya minnu ni o tun bɛ Mali ani jamana belebelebaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ni olu ye forcew ye sa ko don nataw kɔnɔna la u bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ sa yaasa o waleyaw bɛ se ka sabati kura ye ko yaasa Mali ye a bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la bari k'an bɛ don min na i ko bisa ni Mali n'a tora a yɛrɛ ma ka ban ko waleyaw ko o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ yaasa fɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko ka sababuya kɛ min ye musakakow ye jamana bɛ sariya dɔw kɔnɔna la sa ko sariya minnu ni bɛɛ lajɛlen bɛ taga ni ka segin na ɲɔgɔn kan ko ni a fɔra ka ban ko ka an kelen kɛ kelennaden jamana ko a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ i n'a fɔ soir de Bamako maaw y'a yira cogoya min na sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen ko jamanakuntigi min n'o bɛ jamana kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi n'o ye Asimi Goita ye sa ko a y'a yira k'a fɔ ko olu ka dayɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen ye wa sigikafɔw ko u bɛ o ko u jɛlen don ni o ye cogo bɛɛ lajɛlen na yaasa Mali a bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la yiriwa kɛcogo kɔnɔna la sa
yiriwa kɛcogo kɔnɔna la kɛcogo minnu ni olu bɛna kɛ sababu ye sa Mali denw nataw kɔnɔna la ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka yiriwa ka o banba kosɛbɛ kosɛbɛ. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. O soir de Bamako kelen kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye Japon jamana ye sa ko o kɛnbɛ ka musaka belebeleba ka o boloda Mali ye k'a yira k'a fɔ ko min ye CFA wari ye ko o miliyɔn 3 a n'a kunkanfɛn dollar okumu kɔnɔna la ko o wari bɔlɔ de ka se Mali ma nin wagati in kɔnɔna la ko Japonkaw u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna dɛmɛ min ni u bɛna o lase Mali ma ko dɛmɛ in kun tɛ dɔ wɛrɛ sa bana min n'o bɛ diɲɛ fantan ani naani na an bɛ don min na i ko bi ni o ye COVID-19 o hakilina ye sa ko don tɛmɛnlenw na Mali ye laɲini kɛ k'a fɔ ko dɛmɛ kɛ Mali fanfɛla la yaasa ni bana in n'u bɛ se k'u fanga don a kɔrɔla la kosɛbɛ kosɛbɛ min ye musaka ko tagabolo o hakilina de la sa min ye Japonkaw ye u y'a yira k'a fɔ ko u jɛra ni o waleya ye wa min ye don nataw kɔnɔna ye sa ko ni CFA wari miliyari 3 a n'a kunkanfɛn 8 ko u bɛna o di Mali ma yaasa ni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya minnu na coronavirus ye ale kɛlɛli ko hakilina la o hakilina kelen na sa min ye minisiri min an bɛ don min na i ko bi sa ni o bɛ kɛnɛya kow kan o y'a yira k'a fɔ ko jamana in kɔnɔna la sa ko nin waleya min n'a ɲɔgɔnnaw ko olu de ye waleyaw ye waleya minnu n'a bɛ kɛ sababu ye sa an bɛ don min na i ko bi nin COVID-19 ko hakilina la sa ko caman bɛ se ka bɔ a la ka sababuya kɛ ni musakaw ni olu sɔrɔla ka ban min ye minɛnw ye ko olu bɛ sɔrɔ wa fɛɛrɛ bɛ ɲini bana in tagabolo la an bɛ don min na i ko bisa ko bana in ko a wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ko o sabatilen don an bɛ don min na i ko bi wa jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la halisa u bɛna dɛmɛw ko ka olu ɲini Japonkaw ye nin dɛmɛ min kɛ sa ko siga t'a la ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ minisiri ka ɲɛfɔli la sa ko musaka ninnu minnu ne a sɔrɔlen filɛ nin ye ko a tɛna don fosi wɛrɛ la min ni o tɛ banako in hakilina tagabolo ye ni kibaruya an y'a bɔ gafe mun kɔnɔna la sa o de ye soir de Bamako ye aw bonya b'a la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoniw ka kunnafoni kuncɛ sa an bɛ taa gafe min kɔnɔna la nin wagati kɔnɔna la sa o tɛ dɔwɛrɛ min ye lesɔr ye lesɔr ale y'a yira sa k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi n'i ye Mali yɛrɛ jateminɛ sa ko maaw jatigɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ ko taga ni ka segin ko olu gɛlɛyalen don kosɛbɛ min ye finitigiw ye sa lesɔr maaw ka ɲɛfɔli la ko u kan ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ sa ko an kana taa fo camancɛ yanfan an kana taa fo jamana worodugu yanfan yɛrɛ ko bari an bɛ don min na i ko bi u y'a yira k'a fɔ ko hali faba kɔnɔ kɛ awɔ faba kɔnɔ Bamako yan nɔ ko min ye taga ni ka segin ye o gɛlɛya bɛ maaw bolo gɛlɛya min ni o ye sa ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye sa ni wagati dɔw sera k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye maa sugu caman bɛ jamana in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan sa ko minnu ni jatigɛ kow don o hakilina la sa lesɔr maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana sariyatigiw ye ka taa se finitigiw ma sa k'u kan ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye sécurité ye o bɛ se ka sabati cogoya minnu na n'o waleyaw sabatira ko siga t'a la k'a fɔ baara tɔw ko olu bɛ se ka kɛ bara an bɛ don min na i ko bi ko n'olu ma sabati cogoya bɛɛ lajɛlen na sa min ye hakilina bɛ capi wa o baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko faamuyali o sɔrɔ bɛ gɛlɛya ko ni Mali Bamako yɛrɛ ta sa su ani tile k'i b'a mɛn k'a fɔ ko bingani waleyaw olu de taara bingani waleya minnu ni olu tɛ faamu cogo si la camancɛ fanga tiɲɛ don ko an b'o kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko sisan i n'a fɔ lesɔr maaw y'a fɔ cogoya min na sa ko bari don nataw kɔnɔna la sa fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ka se ka gɔri ka o sigi min ye lakanako kan yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna la cogo min. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni ka kuncɛ an b'a kuncɛ ni les échos ye les échos welewele olu y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka député bulon min ni o bɛ an bolo an bɛ don min na i ko bisa ko waleya caman bɛ yen nɔ ni u balen bɛ ka se ka o waleyaw boloda k'u ka sababuya kɛ u ka députéya k'u tɔ ka jɛ don sariya yɛrɛ tagabolo kɔnɔna la ko o waleya min ni o bɛ fɔlen sa ko cogo bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ les échos maaw y'a yira cogoya minnu na sa ko fɛɛrɛ kan ka ɲini o la jamana ɲɛma kuraw fɛ yaasa min ye ordonnancew ye min ye tagabolo caman ye député ninnu n'u bɛ se ka olu sariyaw ka olu voter yaasa baara ko o bɛ se ka kɛ ko bari n'a fɔra ko camancɛ fanga hukumu kɔnɔna la député ninnu ko sariya dɔw bɛ yen nɔ sa u tɛ se k'u da don o kow la k'a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye i n'a fɔ les échos maaw y'a fɔ cogoya min na
ko yɛrɛ kɛmɛ sababu sa baara caman bɛ yen nɔ ko gɔri sigilen tɛ olu kan an bɛ don min na i ko bi ka sababuya kɛ o baara minnu ni jamana kan ka ɲɛsin olu ma ko cogo bɛɛ lajɛlen na député minnu bɛ an bolo an bɛ don min na i ko bi CNT kɔnɔna la sa ko o député ko u se ka baara kɛ n'u ta ka se ka baara kɛ ko sariya dɔw de bɛ yen nɔ sariyaw bɛ ɲɔgɔn la bi ko ka fɛɛrɛ ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ minnu b'a kɛ sababu ye sa ni o sariyaw dɔw bɛ se ka wuli cogoya minnu na k'u y'a yira sa les échos kɔnɔna la sa k'a fɔ ko waleya caman de bɛ yen waleya minnu ni olu fanga jɔnen don ni olu ye ko bari fɛn caman fana bɛ yen nɔ sa an bɛ don min na i ko bi ni olu ma lajɛ ni a fɔra ko réélecture tubabukan na sa ko o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka segin ka gafe ninnu lajɛ k'u kɔnɔkow lajɛ yaasa fɛn dɔw bɛ yen nɔ sa ko ni olu bɛ se ka fɛgɛya cogo minnu na n'olu fɛgɛyara k'a bɛ kɛ sababu ye sa baara caman bɛ yen olu bɛ se ka sabati cogoya minnu na i n'a fɔ les échos maaw olu y'a fɔ cogoya min na. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kibaruya de bɛ dansiri an ka bi kunnafoniw na kunnafoni minnu farala ɲɔgɔn kan radio Joliba ma bɛɛ lajɛlen fɛ awɔ an bɛ a fɔ bɛɛ lajɛlen san ko to sɔgɔlen aw ka radio mandi la radio Joliba an bɛ yan aw kama ka se ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen lase aw ma sa fiɲɛ kɔlɛ Bubakari Tarawele kuma bara ɲɛfɛ kalanden Tolo Amadu an bɛna sisan tubabukan dɔnbaganaw olu peresen bɛ u bɛna don ka tubabukan ka fɛsɛfɛsɛ aw bɛɛ lajɛlen a ye to sɔgɔlen aw ka radio mandi la an bɛ yan aw kama ala ka tile yɛrɛ. Aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la.